يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما دي تبشر في الله جباو أما دي الله سبحانه وتعالى في علاك هنا ناكا كشنا كبركة علاكو جديننا وكلن لنا بلا جلنكا بيه جمعي بيه دومبا جمعي هيري علاكو دي أما انتروكا انكشاما أنغا باتو كيلي وانغا سركاتي بوليو علاكو بلا جلمين عني أنغا جمعي كتبا كنكا bi ambe Bamako Dar Salam corno hadi cham alebe misiri min seli ambe selba kalo kuncha wati o yetama den sanma nono segin wati ye kabo Allah Ta'ala ka so belebele ziyara li kayoro o hukmu kono el haji kuraw ani aja kura mono ni o dona an fe jamana kono ladili kan boloma ani blasra li boloma kutuba in bolla o kan fe mono bora kutuba ina anga jaka bara o sheria nyon fe. Allahu akbar. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن بالحج يأتوك رجالا وعلى كل طامر يأتين من كل فج عميق. وبعد، إن الذين أحرموا بعمرة وزمزموا مع الطواف اغتنموا أجر استلام الحجر ووقفوا بعرفات محل حط السيئات ثم استجاب الدعوات للمذنبي المستغفر. وفي المبيت بمنى نالوا الأمان والمنى وعاينوا رأس الغنى وأيقنوا بالظفر. من بعد ما حجوا قدوا وبلغوا الذي اشتهوا لأرض طيبة أتوا وأرجوا في الآثر. جاءوا لأرض طيبة زاروا النبي العربي حولي ضجيعين أبي بكر ورضا وأمر. بعد الطواف حول الكعبة 7 مرات، وكذلك السعي بين الصفا والمروة والوقوف بالعرفات والخروج منها طاهرا من كل الذنوب. وبعد رمي الجمرات في منى 7 حصيات والعودة إلى بلادك سالما غانما ومغفورا لك ما تقدم من ذنبك. فكيف تتصرف مع الله سبحانه وتعالى ومع عباده يا ترى؟
يجب أن تكون توبتك توبة نصوحا بعد الإقرار بالذنب والندم، ثم التوبة منه، وأخيرا ألا تعود إليه مرة أخرى، فهذه هي شروط التوبة. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: التائب حبيب الله، والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. أثناء أدائك للفريضة الركن الخامس للإسلام في البقاع المقدسة اختلطت بجميع الأجناس من جميع الأقدار في آن واحد وفي مكان واحد ولأداء فريدة واحدة، فتعلمت من ذلك أن الناس سواسي أمام الله سبحانه وتعالى، فلا فضل لعربي على أعجمي ولا العكس إلا بالتقوى. والتقوى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ها هنا ها هنا يا أخي الحاج، فكن مثالا يقتدى بك في الأسرة وفي المجتمع الكبير، حتى في مشيتك وفي طعامك وملبسك، وخاصة في معاملتك مع الناس، فلا تدنس صحيفتك بالمعاصي والذنوب بعد وقوفك في عرفات، وارمي هوى النفس بالحسيات كما رميت الجمرات في منى، فإن الجهاد الأكبر قد بدأ، إلا أن الشيطان يحاول أن يغويك. يا عباد الله، يا أيها الحاج، اسعى في سبيل الخيرات، اسعى في سبيل الخيرات، اسعى في سبيل الخيرات. قال الله تعالى: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلم تزره وهو في ضجعاه، أي في مرقده الطاهر الطيب، هلا زرته وسلمت عليه قائلا: السلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك ورحمة الله وبركاته، قد أديت الأمانة وبلغت الرسالة فجزاك الله عنا خيرا، فيرد عليك بإذن الله قائلا: وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نفسي فداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم، أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم، وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم. ألا وصلوا عليه وسلموا تسليما، لأن الله سبحانه وتعالى أمرنا بذلك قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أم بدينغ إسلامي emi ka jamana bila k'i ka du bila k'i ka nafolo cɛ k'a da i kun k'i bɛ taa Ala fɛ yen. I taara bɔ Ala ye a ka so, nka so tɛ Ala fɛ, nka Ala yɛrɛ de ye so in danbe ka ban t'ale ma k'ale ka so Baytullahil Haram n'o ye Alikaba ye. E de taara k'i bɛ taa jurumu yafa Ala fɛ yen, kabini i bangena don min na fo don min i taara hiji la, i taara Alikaba munumunu siɲɛ 7 ka bɔ Safa ka taa Marwa siɲɛ 7. k'i kun di walima k'i kunsigi tigɛ. Mina taa sele ka taa Mina, ka tile yen nɔ dugu jɛlen ka t'i jɔ Arafa, ka Ala ka yafa a n'a ka makari a n'a ka hinɛ k'o kɔnɔ yen nɔ fo ka taa tile bin. Ka na si Muzdalifa dugu jɛlen ka tila ka na Mina, ka na sitanɛ bɔ ni bɛlɛ 7 ye.
e segina ka ni ka so sisan aywa e bi kɛ cogo jumɛn sisan sa i y'a farkɛri ma i saniyalen don a b'i n'a fɔ i kɛra pɛrɛkali ye i n'a fɔ kabini Ala y'i da don min na i ma deli ka jurumu kɛ o bɛɛ sɔrɔlen kɔ e fɛ e nana i ka jamana kɔnɔ e ka kan ka kɛ cogo di dɛ silamɛkɛ hakilima i saniyalen kɔfɛ i bɛ sɔn k'i yɛrɛ nɔgɔ bilen e hakili bɛ kan ko i bila o kan sɛtanɛ ka kan ka se e la o la bilen e ka kan ka kɛ cogo di mɛlɛkɛ hadamaden ma dugukolo sanfɛ i ka du kɔnɔna na i bɛ misaliya yira walasa u k'a dɔn k'a fɔ k'e bɔra hiji la a kana f'i ma dama laji aja laji n'o tɛ lajiya banna kabini don min na i donna avion kɔnɔ i ka lajiya banna ye nka n'i b'i fɛ a ka f'i ma aja a ka f'i ma laji i ka sokɔnɔna na i ka kin na i ka baarakɛyɔrɔ la i jogo de bɛ n'o yira i la sa i bɛ n'i ka denmisɛnninw lamɔ cogo jumɛn na sisan i bɛ n'i muso minɛ cogo jumɛn na sisan kin kɔnɔna na e bɛna kɛ maa jumɛn ye misiri sigi bɛ k'e kɔnɔ e kun tɛ deli ka taa misiri la misiri da yɛlɛlen du ye e bɛna taa kɛ n taara hiji la n kɛra laji ye Ala yafara ma wa a banna ne bɛ to n ka so kɔnɔ Ala ka misiri da yɛlɛlen du ye e ma ye nɔ lajiya tamasiyɛn ma ye la e bɛ mɔgɔ mara cogo jumɛn na sisan i bɔra jurumu minnu na i b'o bɛɛ dɔn ni jɛnɛya dɔn e de b'a dɔn ni dulɔ min kun don e de b'a dɔn hali ye nafolo min ta ka taa n'a ye ni jamana ka nafolo don walima ni dɔ de ka nafolo détourné don walima ni yatimɛden dɔ ta don e de b'o dɔn o bɛɛ ni Ala cɛ e bɛna se k'olu ka bilen wa ka surafɛn minɛ ka file fiyɛ ka surafɛn minɛ duurunintigiw la ni sotarama ka sɔrɔ ka taa n'o ye hiji la i bɛ tila ka na segin o ka tuguni wa e douanier kɛ dun frontière la e fana bɛ ka min minɛ i taara hiji la i y'a dabila i bɛna o dabila wa e min bɛ nkalon tigɛ dun e min bɛ janfa kɛ dun e min bɛ mɔgɔw bila fitinɛ na dun ni e ye nin juru min bɛɛ yafa maa si ni maa si ka jurumu tɛ kelen ye an taara bɛɛ fili arafa an nana n kan ka kɛ cogo di sisan ɲininkali bɛ yen de o parce que sitanɛ tɛna tila fara aw la bilen o ani sitanɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ sa sitanɛ b'a fɔ ala fɛrɛ la ne ma a sɔnna nin ka taa hiji ka yafa ma wa n b'a bila dɔ wɛrɛ la min ka jugu ni kɔrɔlen ye i k'o de dɔn i kunkolo la i k'o dɔn i dusukun na ko sitanɛ t'i to yen min nin ɲininka sa ne ko e taara nin hiji in bɛɛ kɛ ka na i taara sitanɛ bɔ siɲɛ 7 min na bɛlɛ 7 fili a ma ayiwa e t'a dɔn ko e yɛrɛ de ye sitanɛ ye n'o tɛ i taara fara de fili fara ma o tamasiyɛnw de don ka bɛlɛkisɛ ta k'o fili kogo ma k'i ye sitanɛ bɔ sitanɛ tɛ sa Ala kan bɛ e yɛrɛ de ma k'i ni dungo bɔ ni gabakuru 7 ye k'i ka fara i ni dungew la k'i k'u ye k'u to yen n'o tɛ a b'i se halakili ma n'i m'o faamu hiji la i ma hiji faamu dɛ o tuma na sa laban sa i taara Madina i taara i jɔ ciba kunna an b'i ɲininka i taara ciba lajɛ wa i taara fɔ ciba ma ko assalamu alaikum ya rasulallah assalatu wassalamu alaikum ya nabiyallah Ala ka ciba ni segin a ma o k'a fɔ e yɛrɛ ma ko wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e y'o kɛ wa i m'o kɛ ni m'o kɛ o tuma na e ciba tigɛ zɔnyaya dɛ ciba tigɛ zɔnyaya dɛ i kɛra ɲuman i ma kɛ ɲuman dɔnbali i kɛra ɲuman dɔnbali ye ka da ka ciba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Ala y'ale de caman ni kitabu ye o ni silamɛya ye o ne sera ka t'i jɔ o kaburu kunna walima e y'i yɛrɛ fisaya o ma k'o sara kaba k'a banna n'a banna e de ta banna ka da ka a diyara e ye a ma diya e ye Ala a n'a ka mɛlɛkɛw ani anw minnu an b'a fɔ Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim ka da ka Ala de y'an yamaruya la kuranɛ kɔnɔ inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ألم نشرع لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. falhamdulillahi rabbil alamin an badew nin de banen kɔfɛ baara in kun cɛra nin cogo in de la an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ juma caman ala k'aw yira an na k'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la aw minnu kɛlen don ka juma kutuba matarafa n'a tɛmɛ aw kan fiyewu k'a fɔ ala ka sigida wɛrɛw yira an na a k'an bɛɛ wa shukran lakum fi amani. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.